bi babu mambolo ore bank mondial ayira la ka foko obena aka deme o ka ulu betke malila ni ata galaje projet chama kon be no bank mondial o kon be ale kola sabla ale rewe warbo hado o projet na ni ata galaje projet chama kon be no bank mondial ale rewe o lu waruji sabla o projet be ale kola ayira ka foko akon dina wardo o konu nda fet kuni o kama ani ambal make elbeshir chambe ñogo bulu koro amina ale ñiniga aga kibara damado dama o koyinka cham yala ibsa ka ñefodi ka ñina ku jumele la bank mondial ale ni decision tawa umu ka il faut ka en fait ma de bula de fla fo amata do refe bank mondial ni decision ta ko anga ba maliba ko an desara ka anga engagement no anga musala mi sara no ko kan turu mi ba extérieur donc no wari mu be sa délai be o konnala yo ga foko o délai o de sera chien que fo chien fla mali masega o war sara donc o kumle dana ni bank mondial ga ni sanction itali anga jamana contrôle donc ebsega ñefodi ka ñana ku jumele nana nay fo mali jamana ñemo o masika o war sara fo chien que fo kata se chien flama mostro do sababu la o yiba ka ko anga jamana ambargo be aka ambargo be anga sanction chama ba de be anka mo be se daw tare fo ka cha me yiba ka ko fami UMOE no monetaire économique yo ka fena ka sanction be anka fene musa ka kula donc akun kadi anka transition nyamo notamment le ministre de l'économie et des finances ka to ka engagement honoré vis-à-vis de la banque mondiale mais yiba ka ko e sanction be anka UMOE ko tala na ngamba musa ka sara ante se ka sara parce que sanction bi anka dole dara na to chien kele fo chien fla mali masega musaka no mali masega asara fo na sanction bi anka donc iba ka ko asara balia sanction mu be anka o joro ba bi ala kosobe ebsega afanya na kololo jumene bisaka ke bank mondial alega ni financement ntigella akolo be se ka ko ya kosobe am se ka fote jugola parce que ni ay wa ko bank mondial ka projet ni programme mu financement jamana konnala ka be na ko financement jo iba ka ko financement do be tale ke ko sobe ka nyashi anga ambala ka o mamunu be no be na ko sene oke iba a chama be no be yorola jamana ere basile yoro mun na ko sobe na fo anga chama che fo atasi anga ko la fela o ma donc o boy o projet chama financer pour que mo wasi o bolo elama ko na ko se ka musaka ni soro ko ka de maya o de beni ay ko sobe donc fo atasi jeune chama fela ma projet chama domaine na parce que fela be ali marchage ni fela kem kata se ali bagamara ni fanu projet chama be no banque mondiale be mun financer même talia nyashi anga population ma munu no masika gasga soro ka bara soro anga fonds public on war no masika gasga soro kasika anga jamana ka deme fena soro kasika fenya wure donc banque mondiale be u deme ula kosobe financement na jora te jugula iba ka ko o ma kumbe abara nuka musaka soro be gulu no banque mondiale la o be na jo bulu fula ko dossier be atandila olu fana bɛna laban ka u mun dɔɔni halisa sani ni gɛlɛya bɛ se ka ta ka bɔ an kunna fɔlɔ. An bɛ don min na i ko bi yala Mali jamana ɲɛmɔgɔw olu kɔni u bɛ se ka labɛnw sigi sen kan walasa ka se ka nin juru ninnu sara. Ayiwa labɛn bɛ se ka sigi sen kan o de ye fo Mali ni jɛma bɛ kuma min na notamment an ni CEDEAO yɛrɛ bɛ kuma min na n'o o ye i b'a fɔ transition délai parce que i b'a ye k'a fɔ ko a balannen bɛ yen de kosɛbɛ. Donc il faut bɛn ka se ka sɔrɔ la Mali jamana jɛra ni min ye CEDEAO fɛnɛ jɛra ni min ye maintenant walasa sanction bɛ se ka wuli ka bɔ an kan kosɛbɛ. Sanction yɛrɛ an bɛ se k'a fɔ pour que ka se ka wuli ka bɔ an kan yɛrɛ o ye Mali ni CEDEAO bɛ ɲɔgɔn ye min na an ka délai transition kundama a délai la donc a balannen bɛ yen de kosɛbɛ parce que CEDEAO ka laɲini laban kun taara fo kalo 16 de tun ma kɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛɛrɛ kosɛbɛ parce que olu kalo 16 in ka dɔgɔ walasa baara min fɛɛrɛ tigɛlen don u bolo u ka se ka o lawaleya ko kalo 16 bɛ se ka dɔgɔya o la kosɛbɛ donc a balannen bɛ o yɔrɔ niveau la mais n kɔni b'a dɔn k'a fɔ CEDEAO ni Mali ni an sera ka bɛn kelen na i b'a ye k'a fɔ ko a ka ca Ala fɛ banque mondiale la nin gɛlɛya in a bɛ sɔn ka wuli ka bɔ an da la parce que an ka se ka musakaw sɔrɔ ka se ka an ka juru sara cogo min na. O ka ni banque mondiale ale ka ni sanction mun talen filɛ nin Mali kama ni o ma se ka wuli alternative wɛrɛw bɛ yen nɔ walasa Mali jamana ɲɛmɔgɔw u bɛ se ka bɔ nin dingɛ ninnu kɔnɔ cogoya min na. A bɛ gɛlɛya parce que n'i y'a jate i b'a ye k'a fɔ ko an bɛ don min na i ko bi embargo sababu la Mali yɛrɛ datugulen don Mali isolé don an bɛ don min na i ko bi embargo sababu la donc a alternative a bɛ gɛlɛya d'autant plus que banque mondiale bɛ nin baara in na a bɛ san camanba de bɔ. C'est vrai an ka jamana ɲɛmɔgɔw tun bɛ projet dɔw financer mais banque mondiale fana bɛ caman ta a la kosɛbɛ donc alternative min bɛ yen dɔrɔn o de ye
foyi tɛ wari ko ɲɛnabɔ ni wari yɛrɛ tɛ donc f'an ka jamana ɲɛmɔgɔ ka se ka engagement de honorer Banque mondiale ka yɔrɔ la pour que nin sanction an ka se ka bɔ a kɔnɔna la. I bɛ se ka i ka kumakan laban fɔ an ɲɛna nin situation in kan. O de ye k'a fɔ halisa maliyɛnw ka kɛ muɲubaga ye halisa gɛlɛya min ni a bɛ an da la i n'a fɔ Banque mondiale ye nin sanction min ta a bɛna secteur caman toucher notamment sifinnakaw yɛrɛ a bɛna gɛlɛyaba las'u ma kosɛbɛ parce que u caman tun ye jigiya sɔrɔ k'a fɔ ko ninnu kɛlen ka yɛlɛmacogo sɔrɔ ka se ka musaka dɔ sɔrɔ ka fɛn dɔ ɲa u yɛrɛ ye nka Banque mondiale ka nin sanction sababu la a bɛna gɛlɛya dɔɔni ka an ka jamana ɲɛmɔgɔ fɛnɛ minnu bɛ transition fɛnɛ ɲɛmɔgɔya la k'a f'u ɲɛna halisa jamana kɔnɔdenw ka hɛrɛ intérêt u ka essayer ka olu ta k'o bila o banba halisa négociation kɔnɔna la cogo di an bɛ se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna la dɔw bɛ ka kɛ halisa an b'o o foli bila u la nka halisa belebeleba bɛ yen nɔ u ka cɛsiriw boloda halisa pour que nin gɛlɛya bɛɛ bɛ se ka kɛ kɔfɛfɛn ye an bolo cogo min na. An balima ni ne tun bɛ tali kɛ an ka bi jɛmukan na o tuma an bɛ a fɔ aw ɲɛna aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.